المختار مع تكلمه بالشهادتين وتصريحه بأنه من هذه الأمة وأن رسول حق وأن القرآن حق وفيه أن محمدا خاتم النبيين ومع هذا يصدق في هذا كله مع تضاد الواضح وقد خرج المختار في آخر عهد الصحابة وتبعه فئام كثير. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية بكلي أني كمناني أني بناني أني وورو saharu saban minye hijira sankalo shegina bisuinye watani sabanai miladi nasaro kajate ba fulani mugani duru sankalo fulana bisuinye watani fulanai ambe dawda bu masjid rajawa ambo kono darasube shaykhul islam muhammad ibn abdul wahhab aka kitabu kono kitabu tauhid bonda minna ko min nana ko nimman tondo kube boli bato bonda yi anye derisu damado ke ala bi derisu be masaila utodela ashaminatu masaila shedina al ajabul ujab ko kabako ka kabako خروج من يدعي نبوة kabako ka kabako munye mogo min bebo kan najumaya ko wele kata yere ma ko ale nabu nyumay misilil muqtar komi muqtari nyogona ma takallumihi bi shahadatayn wa tasrihi bi annahu min hajil umma ka fara kale yere kumana ka alayere kumana ni sherik kuma fulay aya bange fana ka jeya ko alaye ciden kam mantonde ko alebe konte ciden kam mantonde la wa anna rasul haqqu ayere ya bange fana ka fo ko ciden ye cinyade aka ciden ye cinyade wa anna alqur'anu haqqu ka bange fana ka fo ko qur'ana ye cinyade وفيه أن محمد خاتم النبيين وأبي قرآن كنوفنا كون محمد صلى الله عليه وسلم كن نبي نمو بلبني عليه وما هذا يصدق في هذا كله مكفرنين بكفر مغو بدالا فنا كون نبي نمو كبكو تنيني مغو عليه يشيركما فلافو ale yere ko ale ben nimmanto undela ako ciden ka ciden ye cinyade ako qur'ana ye cinyade abe qur'ana fana kono ko muhammadu de ciden labai bo o ka fo ko ale nabi nyumai au ka sagi ka da ola ko cinyatiya kaba ko ninye ma tadadil wadihi kafara afule ka munun fo ani ayere dala mununa uluni nabi nyumaya walelini nabi nyumaya utenyugonta ale munun fo unime nabi nyumaye utenyugonta وقد خرج المختار في آخر أحد الصحابة نم مختاري على بورا شيبون كوقت اللبندلا وتبعوا فئام كثيرة جمع شامن تغرا كفنا والمختار من مختار من فلان هو ابن أبي عبيد الثقفي أبي عبيد الدندرو وكقبل ده كوا الثقفي مختار يؤده
خرجا وخلب على كوفة في أول خلافة بن جبير رضي الله عنهما عليه بورا أي كوفة أيو سرو وكيراي بن جبير كخليفة يادلا أبورا وغتي دلا ككوفة سرو ككوفة مرا على كاي جي بن جبير نافاما وجهر محبة آل بيت مغتار بولي أيه تشيدين كسومغو كانو بانجي مغوية ودى الناس إلى شعر من قتلة الحسين فتتبعهم أيه مغولة كمونو نيو حسين فغا كو عليه بافي كو منا كتاجر سرعولا مغو توراكو وقتل كثيرا ممن باسر ذلك أو آن عليه أيه مغو چامان فغا فنا مغو منو نيو حسين فغا ube mogo munu ye mogo deme Husaini fagalila aya chaman faga fankada bihili ammatu ninde kera sababu ye mogo chaman jamfarana naye mana yen nin ko munun ke ode mogo chaman mina utura ko o kele summa da nubuwatan o kofi ayen nabi nyuma yawale kata yerema wajana anna jibril yatihi aya galonfo ko jibril bin alema ولا شك أن هذه المسائل من أجاب الأجاب نسمع رحمه الله أكو شكتالا من مسائل من فلان يكبكو ككبكو أن يدعي النبوة وهو يؤمن أن القرآن حق كان يوميا ولا كان أيرما كافوكو النبي يوميا دالين بالا فنكو قرآن يتشيادي وفي القرآن أبي قرآن فنكونو أن محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين أبي قرآن كنكم محمد دين نبي من لبني فكيف يكون صادقا بوچوغو نين تيغي بكيتشيا تيغي ما حاجة تناقض وكيف يصدق ما حاجة تناقض بو مو بدا نينا چوغو كافر نين فنغورجا فمنون فلا بولو بنيغون غورجا فمنون فلا نا يوفر نيغون كا فوندو منون بي نيغون غورجا مي اونا تامي تشوغودي مغو دارا نينكا ولكن من لم يجعل الله له النور فما له من نور ni alama noro ke mo minye noro tesoro ebolo sino kaba ko de ni nyede yere kafo ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah yere kofo kafo ko ye chiden kam mantonde kafo ko qur'ana ye chinyade kafo ko muhammadu ka chiden ye chinyade idara qur'ana la abe qur'ana kono fana ko chiden labanye muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka sagi kafo ko ye nabi nyumai mo ka sagi kada ela kaba ko do men alama noro ke mo min dusukun kono noro te ete noro soro التاسعة البشارة بأن الحق لا يزول بالكلية كما زال فيما مضى بل لا تزال عليه طائفة. التاسعة كنتنا البشارة بأن الحق لا يزول بالكلية كما جال فيما مضى. Chidenya ni hadisa la chidenya ni sonja kanki baria ko chinya te wuli ka bojiya kono pew ko ka fo chinya be bojiya kono pew chidenya ni sonja no ye kanki brano ko teke komi akera kateme chogomi sani chiden kachi dugu kolo tumbe chogomi kafira ni jahila ni chinya tuntala ko teke kire nyanki bari ko teke tuguni bal la tazalu alayhi ta'ifatu ciyate wuli ni jamakulu dobe ka kajiyan kono yani min hajil ummat nimman tonga ciyate wuli ni jamakulu dobe ka nimman tonga mansura ila yawmil qiyamah aw demena do fana fokata qiyamah يوجد حاجة من آخر الحديث أن ينيروني بومي أن يامنا كبو يرجما
hadisa illaba cidan ko la tazalu ta'ifatu min ummati ala li haqq mansura ako jama kulu te wuli ne kam mantola nu be cinyaka u demelendo ka cinyaka fana la yadurruhum man khajalahum wala man qalafahum mugomi nyu labila ku demelitoe otu toro mugomi nyu soso otu toro hatta yati amrullahi tabaraka wa taala fo alaka nyamaru kankana ni jiya wulile fo jiya wuli surunyani cide nyede den nimfo jama kulute wulale kam mantola nube cinyaka ala bu deme ka cinyaka fana ni mugomi nyu labila iyu demeli toye ote foi toruma ni mugomi nyu soso fana ima so utama ate foi toruma ulube to utaka rube ku cinyaka de ala bu deme fana fo kata jiya wuli surunyali ko wakati minni ala be sumalen do nati abe mu'minu ben nimina fo o wakati cinya tugute bo jiya kono balmon ni sonja e wakati be mbenni defo ahli sunna wal jamaa faham salafu salih ube yoro aka dogo chogo aw hakili sigilen ka to abe cinya min kam mogote sala koy abe la jarabi mi atella bila الحق منصورة ومنتهم فلا تعجب هذه سنة الرحمن ابن القيم يقول في النونية قنو أكو تشيا بدمده على بتشيا دمه mais ala be cinya la jarabi o kani kabako o ye ala ka tabolo de cinya be la jarabi cinya tigu be la jarabi me wute la bila ala bu demede fo kata jiyanwuli u be jiyan kono de ni mogo mi ñu demeli toye ka ayu toye sa kana fenku ya kanu demu kamalo ya wote foy toruma ala bu demala ka demembe bo yoro kanu segere ni mogo mi ñu sosode ne tu tala ne te sege filulaw ne tu lame yerew wote foy toruma ulu sabati lembe to ka cinya ka de fo kata jawuli hadisa wore o fana ye bisara dama min ba yira ko ni islamiya beto aw hari sauda jamana min fulen islamiya beto akono kudai ciiden ko la hijrata ba'da al-fath walakin al-jihad wan niyatu akom makka da yelelen ko fe ka ke silama duguye ciiden ko makka tena ke kafiri duguye tuguni ko mo be hijra ke ka boy kata yorwere akoteke mais min be makka jihadu koni be jihadu matuse jihadu be awa ni be ko min ke ka ke nin ngani nyuma fana be mais ka fo makka de be laba ka yele makka ke kafiri duguye fo be hijra ke ka bola kata yorore ko be ta silama dugulo teke abeto aka silama dugu yala de fo laara fo alaka jiawuli nunu nye bisara woni hakili sigide cinya tiguye munum be qur'ana ni sunnaka ala fahmi salafus salih العاشرة الآية العظمى أنهم مع قلتهم لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم. الله أكبر. العاشرة مسيلة تنا الآية العظمى تامن بلبلبا كبكو بلبلبا أنهم مع قلتهم كافر نينشيا تيغو كافر وكدغياكا إباسرو بيرو وجماكا دغو كافر وكدغياكا دي لا يضرهم من خجلهم ولا من خالفهم مغمي نيو دملي تويا تو تورو مغمي نيو وسوسا تو تورو كاسرو كدغو فنا na ya soro ni sunna tinya mugo besala tinya tigo beke komi logoma kelende jiya dunke wolo ka do da kono doro ka kunu ka sigi me kaba kodo ka fara tinya tigo dogo yali ka unu ka jama dogo yali min fule ninye ube yoro mugo mi nyu demeli toye mugo mi nyu soso atu toro wa hadhihi ayatul ujuma ninye ta man se belebele bade ni nyetta man se belebele bani kabako belebele bade anna li kasratal kasiratan min bani adam la khilaf fi zalika ka fu jama chama nyere o de be ciya tugu be minka jama chama de be hadama dawna nugo o tanaka
jama chama jama chama kachaya ulu debe sinyatigu fonko nyonyalika wama jalika kafaroka la yadurrunahum utesika sinyatigu toro Allahu akbar ni jama wuyo ba kafiru mushriku yahudiya nasara munafiqin bidiyamugo nta sila ala sosolaw nimbe kabinye nyesilembe cinyatigu majina kono me kafaraka ube jamana la ube dugu la ni shika deme baliya nuyu ka deme toye nuyu soso ashitu toro kaba ko be nimbo ni nyeta masebere bay odi atwala yere ko qur'ana kono kam min fi'ati qalilatin qalabat fi'atan kathiratan bi idnillahi wallahu ma sabirin ala ko jama fitini joli be na shera jama bala ni ala ka jenye ala be fara sabali bagadeka jama fitini joli be na shera jama chamama ni ala ka jenye ala fara lembe sabali bagadeka ni aya ode deme be sunna mo no fe unu ka jama fitini jama ba ni e koni ye nyaasi sunna de ma sunna mo de mo be yoro ko ete faru la de ko e bi kelede de pejinya kuna la bi la maloya ite shewulawo ala de bu deme ika ala kan deme ya rabbi ala kan sabati الحادية عشرة أن ذلك شرط إلى قيام الساعة. الحادية عشرة مسألة تنكلنا أن ذلك شرط إلى قيام الساعة أوا كوتشيا تيغون كو udemелendo ni mogo menyu demeli toy atu toro ni mogo menyu soso atu toro ala yo sarate kata fo gati juma fo kata jiyan wuli ala yo sarati ke fo kata jiyan wuli de fo kata jiyan wuli mogo tese tiya tigula ukulola erejo soso wulawo ukulola arajo wulawo ukulola tele wulawo ukulola sinama wulawo uye conference ni feun kewo utese wala ya sarti ke de fana fo qiyama Allahu akbar wa qad sabaga anyen nim fo kateme qiyama e jumay fo kata qiyama wulili surunya ni ala be finye minnati kam mu'minun nimina الثانية عشرة ما فيه من الآيات العظيمة منها إخباره بأن الله زوى له المشارق والمغارب وأخبر بمعنى ذلك فوقع كما أخبر بخلاف الجنوب والشمال وإخباره بأنه أعطي الكنزين وإخباره بإجابة دعوته لأمته في الاثنتين وإخباره بأنه منع الثلاثة وإخباره بوقوع السيف وأنه لا يرفع إذا وقع وإخباره بإهلاك بعضهم بعضا وسبي بعضهم بعضا وخوفه على أمته من الأئمة المضلين وإخباره بظهور المتنبئين في هذه الأمة وإخباره ببقاء الطائفة المنصورة وكل هذا كما أخبر وكل هذا وقع كما أخبر وكل هذا وقع كما أخبر مع أن كل واحدة منهما أبعد ما يكون في العقول. الثانية عشرة أقوتني فلنا ما فيه من الآيات العظيمة تامن شيء تاما من بني حديثة تامن شيء باو من بني حديثة تامن شيء باو أي ما في حاجة الحديث من الآيات العظيمة تامن شيء باو من نيرا ني حديثة يكونوا والآيات جمع آية وهي علامة aya kan faralendo nyogon kanu ko ayatu alla nyine munye tamansho wala ayatu allati yu'idu Allah biha ursulahu alayhi salatu wassalam wa hiya alamatu dallatu ala sidqihim
taamance minnu ni ala b'a ka cidenw senbentiya n'u ye ala ka tanu n'a kisi bɛ cidenw kan taamance ninnu de ye dalila ye ka cidenw ka tiɲɛtigiya yira n na ala ye taamance minnu di cidenw ma o taamancew de b'a yira n na ko cidenw ka cidenya ko tiɲɛ don fa mimma fi haja li hadis taamance minnu bɛ nin hadisa in kɔnɔ iqbaruhu bi anna allah subhanahu wa ta'ala jawwa lahu al masariq wal maghariba ciden yan kibariya nin hadisa kɔnɔ ko ala ye dugukolo tile bonyoro na binyoro ko a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ yira ale la wa akhbara bi maana zalika a y'o o maana a y'an kibariya n'o ye fa waqa kama akhbara awa ciden o kɛra komi ciden y'a fɔ cogo min o kɛra komi ciden yan kibariya dan cogo min maana ndi ciden ko ala ye dugukolo tile bonyoro na binyoro ko ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ale y'a bɛɛ ye bo ko ala y'a ale kibariya fana ko a ka manto maran bɛna siya bɛɛ ma o kɛra tile kata tile bonyoro fo a binyoro silama b'a bɛɛ la ciden ka mantonw b'a bɛɛ la bi khilafil janubi wa shimali mais bonyoro ani binyoro ani ewa dugukolo min y'a kiɲɛ fanna numayan fa anu o tɛ kelen ye ciden man kibarano ko a ka manto maran sera o ma fa inna risalata nabi sallallahu alaihi wa sallam amtadati nahwa sarqi wal qarabi ciden kan nabiyoma ciden kam nabiyumaya aka cidenya a carila ka bottire boyoro kata biyoro aksara min imtidadiha nahwa al-janub wa shimali mana ciden ka cidenya tara ka bamba kata tile boyoro ana abin yoroma ayo bambali minke ama bamba kata tile ewa kini ya fanna numa ya fanno chokola mana ciden ka cidenya dawa atara tile boyoro na biyoro la chogomi asamara kata tile biyoro na boyoro la chogomi ama sama kata tile kini ewa dugukolo kini ana numan na ochogola sarga wa kharba ubo wele chogodi bamanan kan o ko batini sahilin do hankite bayan fanni juma bamanan kan ka gele mo bolo ya koy أكثر من مثال نحو الجنوب والشمال وهذا من علم الغيب نيني كو دوغولين كا دوني دي الذي أتلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم عليه كو دوغولين مي ni ala ya ka ciden bo kalama ka la duniya la ciden ya min fo ko ale kam manton murabina se tile bo yoro ana bi yoro ma me ama kini dugukolo kini ani anuma dugukolo ewa tile bo yoro na bi yoro ko ale kam manton murabina shama me dugukolo kini na numa amofo bo akera o chokola fana dugukolo ewa tile bonya fanna atile binya fa ciren ka dawa shero makata me minye dugukolo kini na numa ciren ka dawa macari kata ola yoro janna ciren ya tibariya ninye ko dogolende me alabe ko dogolendo la dunia aka ciren na o minha abinni hadisa kata manse kono إخباره أنه صلى الله عليه وسلم أوتي الكنزين وهما كنز كسرى وقيصر تيرين كو جمنا بفلا تيرين تللا كافر جمنا بفلا تنبي نوبا فو كسرى قيصر تيرين يافو حديثين كنو كو على ينين جمنا بين فلان نفلو دي عليما أكيرا وچغولا فنا تيرين كسيبون وينين دوغو فلا uyu dayela ko fe ku kesla madugo kisra ne kaisara a wakati kafiri jamana bafula de do u bese kele la kele chebu bolo kele mina bu bolo
o wakati ni ala ka demente ate jigi silamon kono kulu be se ka o jamana usoro o de ato haru ciden ko kandaki sheni do na ye wa farayin goshi ni yele mbora ako Allahu akbaru shebo ko Allahu akbaru ko mundo ako yele min mbora ni kisra ni kaisara eta suye ala kun kam manto marambe she munafiqu ko yenni ambe madina amma se katanka ko nyana bo nyaman na madina ire fulo kata bana kutake daga bandala ba fu ko ambe na kisra ni kaisara mara nyana nake ciden ka sebo ye kisra ni kaisara kele ku kanna fulota ni yetta man se kayra ko ciden ni nabe nyobade alaka ciden do o min habe hadisa yin kono iqbaruhu bi ijabati da'watihi li ummatihi fil isnatayn ciden ye duwawu saba yinke su duwawu saba minke hadisa kono o duwawu saba ala ye fula jabi ciden ye me sabana ma jabi وهم أدعوا سبايا جمعي ألا يهلكها بسنة بأمتي شيرين يدعوك هديسا قنو ko ala kana sangele man don nati nale kam man tombe be sa sangele kono ni kungoni gele yai ala yo ke cide nya konti kam man ton ntun faga sangele kono ni gele yai sangele yai ni sanji dese ni nye foloi فلنا ولا نسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيرتهم حتى يكون بعضهم يهلك بعضا إلقي دعو فلنا كيدني على الدلي كو عليك منتون على كاكيا كم منتون جوكو كان بون منتو دويه مانا سلاما كافري كبو يرو دولا كان سلاما فقا ko faga kasuma ako ala kano kede kidenye ala delola ko ala kano kede akana jugu la sokko berle kamanto la jugu mintu yereye utana akana osula sokku bilela mimbu be kele ku be ba aye ala delinina bo ala ye ni ako chidema akonto oke fonni kam manto yere kera nyogo halaki bagayde men ka jugu wore bila uma o kana ka she umanto ke fonni kam manto yere kera nyogo halaki bagay kana kata kuma labanna wo muni asalisatan me ala ye ciden kumantiya sabanala wa hiya allanya jala basa hajil ummati bainaha ko ala kana nim manto kele bila nu nyogon ce nu yere be nyogon fa aya fa musabade do folo ala kana le kam manto be fa sankelen kono ni sangele ni sanji ko ni e wa kungoy ala ko nyokiye ciden kam manto ni yoro do ni kungo bula yoro do iba soro luge dun ka fa sabatilembe gulu bolo me sangele ma kana jiya be ciden kam manton be kabbe halaki ala ko alay wallahi do to teke ayo ko di cidan ma fulanna akon kam manton i kana jugul la suka buluma min tu yere doye min bu be fa ala ko nyo fana kiye me bunu min kon ni sarahu de la ala ye sarti ken yoro la mbo o kiye fonni kam manton yere kera nyogon faga bagay wala jugu be se ka bo yoro were kasuma meni ote nyo kiye kam manton te jugu la su kabila la jugu min bu be fa ninte fulaiwa sabana ci de nye ala deli obe hadisa wore de la bunu seminu buna fo akon tigi ala nya nyini fe nyire manton yere kele kana do manton yere ni nyogon che nu be nyogon fa yo ala manin kai alamanin jabi ninde sabanai Allah nye jala ba sa hajil ummati bainaha ala kana kele do nimman to yere da mari nyogonce fa inna haja sawfa yakun alama ciden jabi nin do jabi cidenye nin koni o bena kede kama saraha bihi hadisu amir ibn sa'd an abihi nin koni min be ni ala ye ciden kumantala na ma jabi o bena ke komin ni o jelembe hadisa kono cogo mi sadi ami amir ibn sadi ani abihi wona na hadisa kono o bolo
إن النبي صلى الله عليه وسلم أقبل جات يوم من الآلية ni seyba ko dondo la ko cide ko aya nyesi anana uluma kabo aliya min al aliya madina yoro do de no ko cide mbora o yoro la kana hatta ija marra bi masjid bani mawiyata dagala faraka fi harakatain wa sallaina mahu cide mbore o yoro la donne madina kono atama madina kono na fo anana misiri do tumbe o ba fo masjid bani mawiya ko mawiya don ka misidi ciden nale ummisidin na adonna misidin kono ayi arakan fula salli ulu sallira ka faraka wada du'a an tawilan ciden yi du'a janke wa an sarafa ilaina du'in kofe aya nyeshi uluma faqala ciden ko salitu rabbi salasan fatani isnataini wa mana'ani wahida aw ciden ko ako nyintigi ala nya deli pen sabadela aye fula indimma mi ayen kumantiya kelena kele ayen kumantiya wala aye fula indimma ayen kumantiya kelena salitu rabbi alla yuhlika ummati bi sanati nyintigi ala deli nko akanin kan mantun halakini sangele mawye sanji deseni kungo akanin mantun halakini oye fatani ha ntigi alayo odimma ayo okenye sangele matina kanne kan mantun be fa nyugonfe alayo okenye wasalituhu alla yuhlika ummati bil qarqi fatani ha nyintigi ala delifana nko akanan kan mantun be halaki ni ji toliye komi nuha kan mugo halakira ni jiye chokum nim tigi ala deli akana juwo nati jiyo hoyo minna be ne kam mantum be halaki nyugo fe ala yo fana dinma akot ato fana te wasalituhu sabana nim tigi ala nyinenka alla nye jala basahum bainahum famananiha nim tigi ala nyinenka nya deli akana kele don mantun da manin yogon cennu be nyogon kele ntiga la yayin kumantiya wala ay manani iyaha ayun kumantiya wala amo kenye wa min al ayati bunu seminu peteta benan nin to dafa wa min al ayati abeta man shawla ta man shemunu nyera ni hadisa kuno allati tadammana hajal hadis ni hadisa abeta manchalo tamanse munum benni hadisa kono iqbaruhu bi uqu'i shayfi fi ummatihi ambor ambe tusura ambe hadisa mi masaila ambake kufo akambode ma cide nyafo hadisa una konni bamuru konni odonna le kam mantu ni nyugonche wa annahu jawaga fa innahu la yurfa hatta taquma sa ciden ko ayanti bariya ko bamuru bena ke ale kam mantonu nyogon chobe nyogon kele ni bamuru ye awa ko ni bamuru binna unu nyogon che kele damina na kam mantonu nyogon che ko ate ba fana de fokata qiyama jo na ale kam mantonu ni kele donna nu nyogon che kele inte ba fokata qiyama wa gadi kana li amru kadhalika awa ko in kera o chogola fana kuma ya fo chogom fa innahu mujjun sullati suyuf lil muslimina min ba'dihim ala ba'di baghiya haja la yawmina haja silamu depuis silamu yebba muru fosi nyogon kama kan nyogon kele ba muru tora silamu no nyogon kele la fobi waye abe sharake katayro jumawla usmana faqali depuis fitina damina usmana na usmana fagara ka bo fama kama ka fama kele ka bamurta fama kama ka kele ka jolibu depuis adamina na usmana tile hari biya be jiya kuno ateba depuis bamuru damina na silamanu nyogonche usmana ka fitina la kata fobi bamuru be silamanu nyogonche nyogon fagala ومنها أبي حديثين كتا من شولا إخباره بإهلاك بارهم بعدا وسبي بارهم بعدا هذا أيضا واقع
cidenya an kibariya hadisan kono ko ale kam mantun u were u do de be do halaki u do be do mina o fana kera ko mi cidenya fo cogomi ciden kam mantun ye nyugo fa ka nyugo halaki ciden kam mantun ye nyugo mina ko min nani kafiru ye keleke nabe na sheru ma abu ka cewu mina cogomi ciden kam mantun ye nyugo mina akera kuma ya fo cogomi o min habe hadisa ka e watta man shawla munum bayiran na ko ciden ye ciden de parce que ko dogole undura yufo unana ke kuma yufo cogomi adoye munye qawfuhu ala ummati min aymatil mudillin ciden sirana akam manto ni nyema o manyema munum be mo fili wala aymatu jamu imami aymatu al-imami farale nyogon ko de al-ayma wal imam huwa man yuqtada bihi al-imami jonye mo min ni mo ba no min o ba la tege imma li ilmihi imma mo be mo do la tege kan no min na ka doni wa imma li sultanihi mo do be mo ba la tege na ka masayaye ni masakedo mo be tuwa ko ni oye wa imma li ibadatihi li sultatihi akan masaya sababu ni awa masaya babulo fanga babulo mugoka ube tuga ko ni oye oye mali ibadatihi do fana be mugo be tuga ko ube tuga ko ni munye na kabato sababu ayimma yen nin kalate sabade iba soro mugo do be kera nyemaye doni de yake nyemaye mugo buino fe iba soro mogo do kanyema ya ala ye eke masake de mogo bu nofe iba soro do kanyema ya ala ye eke bato kala do ibe bato mino bato mi mogo munu makala bato nye umarasa utuguraiko donc cidenya anke bariya asirana ni mogo kalite na kam mantuma comme no semino bino fo nofe aw fana kera ba make ومنها إخباره بجهور المتنبئين في هذه الأمة أبني حديثة كتامان شولا منهم بايرا نكو تشيدن دي تشيدن ينكباريا كم مغو دوبي بانغني منتون لمنهم بين نبي ميات ولكتو يرما وأنهم الثلاثون أيان كباريا فنا كو مغو بسبا قال ابن حجر كو حاجة لحاسرو أكون ننجات من فلن يبي 30 نتشيدن يبقى مغبسة وفو لا يعني انحسار المتنبئين بجالك لا ينتي كمون بين نبي يمايا ولا كتا ويرما وبيت دا بسبلا جاتي لا ينتو يري جاتي مفوليتي كو وبيت دا أبيت دا مغبسة بدل وتت موكا أي لأنهم أكثر من جالك فسك منو ين نبي يمايا ولا كتو يرما وكتا بسباي قلت bunu seminu ko ale ko tumay buni hajar yennin fo bunu seminu yo fo bunu seminu ko ale ko fa yakunu zakara 30 li bayan al hadd al adina ako ola cire ni bisaba min fo mana nu do yara cugo ku be bisaba fo cire ni jate dogma de fonye ate kuma ye jate dañ fonye cire ni ka jate dogma de fonye ay annahum la yanqusuna an zalika li adadi ciden kallani ne munye nu jate dogoyara cogo uteke bisaba ko ni koro mun be nabu ñoo wele katu yerema wa inma abdalina an jahiri lafzi li amri al waqi bunu sewnu ko munna anya hadisa jahiro anyo toy parce que ko min be keneka oni hadisa jahirun te ñogon ta fo ka kenin cogo dela parce que mugo munu ñe nabu ñoo ya wala depuis ci de ñere fatule fo sisa kacca bisaba وهاجا من فله والله أعلم على دب قود هو الشر في ترك المؤلف رحمه الله على عدد في مسائل الباب ما أنه الشر في الحديث عمر بن وهاب كفى متون كدو ده جمين دو كفى متون كدو كوسو ده بنو سمينو كو على دب قود ده أكم من ببانغاني mun ya to Muhammad ibn Wahhab masailan la amma bisa bayin fo ni yoroni de ya to na ma bisa bayin fo
bisaba inte komi ko munum ben nabi nyuma ya wele katu yere ma ubedda bisaba de la wote cide nyu ka jate dogoma de fo wodi ya to jate yum fora hadisa kono de me ale maso ka jate yum fo masayla kono agundo yo wode wa minha abe hadisa katta man se kono min ba yiranna ko cide nye cide de ikhbaruhu bi bagha'i ta'ifatil mansuratin wa haja kulluhu wa kama akhbara cide nyan kibariya ko jama kulu de men ne be to diya kono de awa cide nye fiŋo fiŋ fonye hadisa in kono abe kera fana kuma ya fo cokomi abe kera kuma ya fo cokomi qala shaykh rahimahullah shaykh muhammad ibn wahhab ko alaka nema ma anna kull wahidatin minha abadu ma yakunu fil uquli kafara nin kelen kelen min fulen ni na yu fo ko ta man shauda akelen kele hakili na ani kele kaja akelen kele hakili hada maden ka hakili na ni kele kaja mi abe na na ke komiti da nya fo to komi nin te ciden kan nabi ma ya ta man shaira nin te ta man shay ka ka ciden ya iranna aha الثالثة عشرة حصر الخوف على أمته من الأئمة المضلين. الثالثة عشرة مسائل تنسبنا حصر الخوف على أمته من الأئمة المضلين. كده أيسرانيا فرانيونكا أكم منتونا كو أكا بسرام منتون نمينيه كم منتون كسرانيا ليه سرانيا aya fara nyogon ka minna kam manton ye ko be sira kam manton ni nyema mamunu be mo fili ala aya ka sira nya be fara nyogon ka kadda o kono mana ale be sira mana jiya fengo fembe ko abe sira kam manton ni minya katebe jiya fembe ka wo yede nyema munu be mo fili wajhu hajali hasri nin fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin na ka a ka siranya bɛɛ dan kɛ nin ɲa ka mantonw kan a laɲini ye mun ye anna li a'immata salasatu aqsam parce que ɲɛmaw filɛ dɛ mɔgɔ bɛ minnu ladege tila yɔrɔma saba de umara'u wa ulama'u wa ubbadu ima ya tafsiriya dɔɔnikɛbagaw ɲɛmaw maralikɛlaw batokelaw ayimma yenni sabade ulama'u umara'u wa ulama'u nim mo sabade do umara'u o yenyema wiye ulama'u o yeddoni ke bagawiye ubadu o yebbatokelaw ye fahum alladhina yuqsa min idlalihim nunun de yem mo ye nim mo be sira o ka filili makata mo ma mogo nunun de mogo ye ni mogo be sira u ka mogo fili koro li'annahum matbuhuna parce que mogo de be tugulu ko mogo sempulu te mogo ta nofe mogo be sira o mogo fili la wa mais mogo tugulen be min fe mogo be sira o mogo fili de ma parce que mogo ba le nofe kaba fal umara'u lahum sultatu wat tanfiz munu nye ɲɛmaw ye nu ka hadamadenw marali ani ka kow bɔ u sira fɛ ka kow kɛ o bɛ ɲɛmaw de bolo hadamadenw ka marali ani nin ko in an ye desɔn ta an bɛ nin ko boli mɔgɔw kan o bɛ ɲɛmaw de bolo wal ulamaw lahum tawjihu wal irsadu awa doni ke bawo fana mumbe ulu bolo mogo bila sirali ani mogo kandali ka mogo bila sira ka sira yira mogo la dina kola o be doni ke bawo fana bolo wal ubadu batokelaw lahum taqriru an-nas wa khida'uhum bi ahwalihim batokelaw fana mogo be marasani ulu fana be mogo jamfa mogo be jamfanu fana ala halay parce que mogo min madina kala ka famu ka delera do ni eye bato kala do we abake ka bato do ke abe kashi bato ina aba yere siralanye bato ina e makala e be trompe o be te trompe
aka bato mbi trompe abe fengo fen fo iba ke abe fengo ken ke iba ke anofe ka sura be fili de ka ko ka juguno ye e aw mahar telewuna radio ye jamana munu comme farafina jamana munu kalante comme an ka jamana bema kala ka dina fam karamogo de beta sigi bidiya min ye bidiya fin yere ka fo ka masri hada madun nyakono juguru fal qawra qurura ka masri ni kuma masri lenye ka hada madun trompe ka hada madun marasa bo munun fana be kala makala e uba fo karamogo be se ka sigi tele la cogode kanin fo ni tiate uba la dege be abe mogo la fili kasoro ni mogo mun kalana alako inna kathira min al ahbar wa ruhban la yakuluna amwala an-nas bil batil wa yasudduna sabilillah ni mogo min kalana mogo ye jala mugu meleke cogo ashigira ka kuma do fo ka masir ni arabu kanye cogo ni delela tala ete trompe nay mais ni mogo min makala kan abe e trompe parce que ala ko qur'ana kono ako ya ayyuhal ladhina amanu inna kathira ube udete inna kathira min al ahbar wa ruhban la yaquluna amwala an-nas bil batil wa yasudduna an sabilillah ala ko mu'minun ako batokela chamambe inna kathira min al ruhban wal ahbar batokela chamambe doni ke baga chamambe ube mo kan na flo du fu kasage ka mo sage ka bola ka dinam ala yere de ni fode bato kala chaman de be doni kala chaman de be ube mo kan na fulo fara nyogon ka du fu ka mo sage ka bo dinam fana sabani tilanche don fule do beta sigara jola arijo sosola telewula ko lezare kadri su ko jibrila de be jigi ola comme sabani tilanche su ko ala yere de be jigi karmo de be sigi kan info de telewuni radio la mo be trompe nuye harbi muso do yenne wole aw ko ale ya me ko karamo ye fasamanta do fo ko sabani tilanche do ko uye fasamanta chaman fo no fede ko mi ale ko sana ka fenke folo abe ne nyinin kan ko ne yakutuba ka be bidia be fenwo fen fo sabane tilanche don fa samanta la be bidia nyakutuba ka alhamdulillah ko woro mi ni sabani ko la bunu semnu ya hakri shigi an hakli jigi ko woro minna no o koro woro yin fana fo do fana ye o wojo dila alhamdulillah ya bila situka mais karamogo de beta mogo trompe de ani bato kelaw de wori ato ciden sirana unu kamantonye asirana unu kamantonye fa haulai munu fulen ninye yutauna wa yuqtaduna bihum mogo betugo ko mogo bu nomina fa yuqafu ala al ummati minhum wori ato ciden sirana kamantonye nununye asirana kamanton koron ni manton koron ni mogo sugu yede لأنهم بس نمو غسوغو إذا كانوا مدلين دل بهم كثير من الناس بس نمو غسوغو نو كيرا مغوية مغو منون بي مغو فيلي ها مغو چامن دي بي فيلي نوفي نمو غسابا نو كيرا مغوية مغو منون باكي كمغو فيلي مغو چامن دي بي فيلي نوفي وإذا كانوا هادين اهتدى بهم كثير من الناس نو كرا مغو كندا بغا فناي مغو چامن بي كندا نو كسبب ني مغو سبب ودياتو ني مغو سبب عبد الله ابن مبارك كو وهل افسد الدين الا الملوك وهبار السوء ورهبانها عبد الله ابن مبارك كو اكو يالا munye dina chinya ako foyi ma dina chinya fo masake jugu ani doni ke baka jugu ani bato ke la jugu Allahu akbar Abdullah ibn Mubarak ako foyi ma dina chinya ni masake jugu te ani doni ke baka jugu ani bato ke la jugu ni masake jugu yara parce que masake u fule
nu ulu jora u kera mɔgɔw kanda baga ye caman bɛ kanda mais ni masakɛw kɛra mɔgɔw filibaga de ye caman de bɛ fili diina bɛ tiɲɛ ou bien a tɛ tiɲɛ ni masakɛ ye diina faama jɔra ni diina ye diina bɛ dila ou bien a tɛ dila mais ni masakɛ tiɲɛna a jɔra ni diina tiɲɛli ye a bɛ tiɲɛ ou bien a tɛ tiɲɛ a bɛ diina tiɲɛ masakɛ jugu dɔɔnikɛbaga b'o cogo la ni dɔɔnikɛbaga kɛra dɔɔnikɛbaga ɲuman ye a kɛra mɔgɔw kandabaga ye mɔgɔ caman bɛ kanda mais ni dɔɔnikɛbaga kɛra dɔɔnikɛbaga jugu ye n'a bɛ mɔgɔw de fili mɔgɔ caman de bɛ fili parce que olu danaya min b'a kan ko a kalanna dɔɔnikɛbagaw de mɔgɔw y'a jate dɔɔnikɛbagaw a sigira réseaux sociaux a sigira radio la a sigira télé la o bɛ olu tromper olu bɛ fili a b'o cogo la sabanan batokɛla ni batokɛla kɛra a b'a kɛ ka bato ka bɛ kɛ delila de kan ni mɔgɔ min y'a ye o bato la a y'a nɔ minɛ u y'a ladege mɔgɔw bɛ kanda u bɛ ta kanda u bɛ kanda mais n'a y'a sɔrɔ batokɛla jugu de don a b'a kɛ ka ala bato ni bidiyaw de ye a bɛ ala bato ni bidiyaw de ka bato ni bato cogo delila tɛ bato minnu na mɔgɔ minnu ma kala caman de bɛ tromper n'a ye o bɛ ala dege a ka bato la ka sɔrɔ delila t'a la donc a bɛ mɔgɔw fili de o de y'a to ciden siranna ɲɛma minnu bɛ mɔgɔw lafili ciden siranna ka mantow ni ɲɛmaw la ɲɛma minnu bɛ mɔgɔw lafili awa ɲɛma minnu bɛ mɔgɔw lafili ni mɔgɔ kakɛlɛ saba de don ni mɔgɔ qualité saba de don maralikɛla jugu faama jugu kɛlɛ filanan dɔɔnikɛbaga jugu sabanan batokɛla jugu ciden siranna ka manto ninnu kɔrɔ dɛ awa nin bɛ kɛnɛ ka sisan janko an ka wagati laban na mɔgɔ o mɔgɔ min yɛrɛ kɔrɔsi réseaux sociaux lamɛn ninnu na internetu kuma minnu bɛ fɔ waajuru minnu bɛ kɛ kotuba caman bɛ yen conférence caman bɛ yen muhadara caman bɛ yen réunion caman lamɛn ni réunion caman lata hakilima i ma bila sisan i bɛ fili mɔgɔ hakilima n'i bɛ janto yɛrɛ la an ka wagati laban in na minɛn minnu nana n'i mi janto yɛrɛ la dɔrɔn i bɛ fili yɔrɔnin kɛlɛ donc u bɛ karamɔgɔw de ɲini minnu u ka akida dɔnnen dɔn u ka akida kaɲi u ka kuma bɛɛ bɛ kuranɛ ni sunna kan ala fahamu salafu sali n'u b'u ka kuma fɔ u t'u yɛrɛ yira mɔgɔ la olu bɛ mɔgɔw sagi karamɔgɔ ɲuman minnu ni mɔgɔw kan k'o lamɛn i bɛ karamɔgɔ n'i y'a kɔrɔsa la a bɛ kuranɛ de fɔ a bɛ sunna de fɔ ou bien a bɛ kuma bi a'immati ahli sunna min ulama rasikhina ahli sunna a bɛ kuma n'olu ka kuma de ye o karamɔgɔ suguya ye olu lamɛn dɛ karamɔgɔ minnu bɛ jama n'u b'a ni dɔɔnikɛbaga minnu danaya bɛ dɔɔnikɛbaga minnu kan ulama ahli sunna karamɔgɔ bɛ ni olu de siri ɲɔgɔn na o karamɔgɔ sugu ɲini i k'a lamɛn dɛ wagati bɛ buntɛmɛ ko mahamada ninnu ko maliki ninnu ko a yi ma tɛmɛnenw olu de kɔtɛ ibunbaji kɔtɛ a ka kitabu kɔnɔ bunausɛminu de kɔtɛ fawujani de kɔtɛ muqbil wadi de kɔtɛ arabil madagadi de kɔtɛ sheikh albani ninnu de kɔtɛ a yi matil huda karamɔgɔba minnu donna diɲɛ fantan naani sunna karamɔgɔ fana bɛɛ tɛ dɛ ulama uli barizina karamɔgɔ minnu ko bangalen dɔ bɛɛ b'o dɔn o de y'a to muqbil wadi yɛrɛ b'a fɔ a ko diɲɛ an bɛ wagati laban min na a ko faama caman commencera u bɛ tɔɲɔli kɛ u bɛ hadamadenw ka akidaw ɲagamɛ u bɛ hadamadenw ka diina balo cogo ɲagamɛ a ko ale bɛ min fɔ mɔgɔw ye u ka sagi ka taa al ulama uli barizina u ka sagi ka taa wuluma an bɛ wagati laban min na ko misili bumbaz misili sheikh albani ibn usaymin sheikh fawzan arabil madghali muqbil alwadi ale de ye salafiya yɛrɛ jɛnsɛ ka sabati ye mani karamɔgɔ bado harisa donbaga bado mais toujours n'u olu yɛrɛ kumana u b'a fɔ a ye sagi ka taa bumbaji ma
aka kitabuma aye sagi kata Usaiminu ka kitabuma aye sagi kata Sheikh Albani ka kitabuma aye sagi kata Sheikh Shalih Fawzani ma ulu yere be mugo sagi kata karmugo bawde male yere karmugo bay aw ko an kan wasa don yere la abe bo kata dinga kono e ko ete bumbaje ka kuma mina jinya fanta nani ye sheria ke bumbaje hari bidam ko doni ke bawde e ko ete o ka kuma mina e mi maddo nebe de ka kuma mina emin donente nebe de ka kuma mina kombe bumbaji ka kuma bila karamugo ba a yere de yirawula wobe na be karamugo jengelew de yirawula munun ka aqida kanyi mugo tudo jiya kono yere aya yere ko rasulullah meli made na ma yere ko rasulullah melu mo baw fili abe sunna mugo ka sunna dawani usulu sunna kono de sunna mugo be hadama dawni doni ke baga baw de siri nyokono sunna mo ka usulu do de yoye ibe mogo ni sunna karamogo bawde siri nyogoma ibe mogo sage kata sunna karamogo bawde la o ye sunna mo kalle siru do de Abdul Salam Baraji si yo fo aka usulu sunna kon sunna mo kalle siru do de yode men ni eye karamogo ye hari na badda be kata sunna baraba ayre de yira mogo la bombaji togote se ka fay Sheikh Albani togote se ka fo koro Fawjani togote se ka fo koro iyere mabwa ma itire koro samade mugo min do be mugo filide kanda mugo te ala kan kisala kan tanga الرابعة عشرة التنبيه على معنى عبادة الأوثان. الرابعة عشرة تنيناننا تنبيه على معنى عبادة الأوثان حديثين كونو تشيدنيا أهكلي جيجي بولي بطن يرمانا يموني يعني أن عبادة الأوثان لا تقص بركوع وسجود لها تشيدنيا يرانا كولي بولي بطو دانتي كركوع كي بوليه كسجود بولي بطو دانتو يده بل تسمل اتباع المدلين الذين يهلون ما حرم الله فيهله الناس ويحرمون ما أحل الله فيحرمه الناس بولي بطو دانتي nka kumbele mina boliye nka sujuru bila boliye ote boli bطو danye de ni mugo tugura nyema munumbe mugo fili ni mugo tugura ola uka fili la ye boli bطو nyema munumbe mugo fili ni ala ye mi yuhilluna ma harama la fa yuhillunahu ala ye wa mi haramu ya o doni ke baga fili le nyo la daga e fana ya la daga no fe yere bato haramu ya lendo min ne ka karamo ye ninde fo on ka tere ye ninde ambe karasare no fe aye ninde fo hari na ma be ciden ka sirama e bado fana ciden tate ala tate itugura ko ye boli batolay ala ye min haramu ya ale ya Allah daga fana ya Allah daga no fe ye boli batolay wa yuharimuna ma ahallallahu fa yuharimunahu nas fa yuharimuhu nas ube alaye fa yuharimuna ma ahallallahu alaye min la daga ulu ya haramu ya folo ye munya famuraba yuhilluna ma harama Allah fa yuhilluhu nas kole ye oye alaye min haramu ya ulu ba la daga mugo ba la daga unu fe e yere bado fana ko cinyate ye boli batulay fulanna wa yuharrimuna ma ahallallahu alaye min la daga ulu ba haramu ya fayaharimuhu nasu mugo fana ne haramu ya unu fe ye bori batulay de e yere bado karamugo ye min fo ka karamugo de fi mo tinya tala de me waye am bado awbe min fo tay inde tinya delila bode law me ambe wakati laba min na fo an kan ko sugu de ke karasa de kote karasa de ko do tira de babu fem babu e bado ye min fo tinya te ya bato alaka kinyonda mambalimo komi wakati sera kanto ya temina ambolo yere doni subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد. باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان.